Niger ni Mali jamana ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma baaraw hukumu kɔnɔna la gasoil litiri miliyɔn 150 o bɛna di Mali ma sɔngɔ damatɛmɛdiya la. An balimaw aw bisimila Maliyacu ka kunnafoni kɛnɛ. Bi kibaruya o bɛ tali kɛ Mali ale ni Niger olu ka bolo di ɲɔgɔn ma baaraw la. Ni dɔgɔkun laban in kɔnɔna la Mali ni Niger ye a tɛgɛ bila bɛnkan sɛbɛn dɔ la ni o kɔnɔna la a sɛbɛntiyalen don ka fɔ ko gasoil o litiri miliyɔn 150 o bɛna di Mali ma. Ni bɛnkan sɛbɛn kɔni dabɔla walasa ka yɛlɛma don Mali kuranko la. Sabula a litiri bɛna di Mali ma 65 ani tama damadɔ. A bɛ ɲini ka san 2 ɲɔgɔnna bɔ. Mali jamana kuranko o dɛsɛlen don ka sabati. Nin gasoil litiri hakɛya minnu natɔla filɛ o jɔyɔrɔba bɛna ye kuranko nɔgɔyali la. Mun yɛrɛ a sɔngɔko ta fanfɛla ye Mali kɔnɔ gasoil a litiri bɛ taa 120 na. Yɔrɔ dɔw yɛrɛ la tama damadɔni b'a jɛ 120 na. Gasoil min kofɔlen filɛ o ye a musaka bɛ taa jɔ sefa wari miliyari 49 dɔɔnin na. Nin sanni feere a latɛmɛla Mali jamana ale ni Niger ka foroba cakɛyɔrɔ min ni o ka baara ɲɛsinnen don a ka tajikow ma. Ni o ye Société Nigérienne de Pétrole SONIDEP. An balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da kulo kan. An ni ce a ka kulomajɔ la a k'an bɛn waati wɛrɛ.